السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما فولي إسلامية فولي كاي، أما فولي جنيا فولي كاي، أما فولي الله تعالى كا فولي كجبي، فولي كام من كاني الله كجوزبوي، وتو الله كسوكرونو مصري، أني كنتو يورا من الله كسوي. mbadeu ala fole ko fe ka barkata ala tamne ko fe aka nema la anga no ye nin jine tigiya ye no ye nin kira muhammadu mandu ye no ye misri tigiya ye aslamu ami ala tanu se bebe segi ala nimma ami ala tanu wari tigi ngaro bisri khatadi masam masoko fe atore ko ala ami ala tanu setigi ngaro bisri khatadi masam masoko fe otore ko ala ami ala tanu masaka ni warti ko pamo ani muru bisri khadi masam masoko fe atore ko ala aslamo Muriya galo ni ala ko taala bane galo ni ala ko taala wartige galo ni ala ko taala setriya jamatiya abbe galo ni taala ko la ala yi ka fonse abbe fuwe wa abbe galo Allah taala ko qur'ana ne ala yi kira muhammadu ci ni dine mi ye a tɔgɔ ko silamɛya diinɛ n y'a bila kana ni o diinɛ ye kana diinɛ tɔw dan siɲɛ saba wa ala ko mamadu diinɛ kɔfɛ ni ala mɔgɔ tɛ diinɛ wɛrɛ la ni silamɛya tɛ wa ala ko kuranɛ na wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin a ko ni alahu taala ye kira mamadu cili kɛ hɛrɛ ala ka dame wula alisilamaw ni kaba ko kuma ye ala de ko kuranɛ na ne ye muhamadu cili kɛ hɛrɛ ye ala ka danfɛn bɛɛ kan n'o ye tiɲɛ ye n'an dar'o la an bɛ ala ɲininka n ko mɛ ala ye kira muhamadu ci ni etaziw de ye wa ayi ala ye kira muhamadu ci ni batimaw de ye wa ayi ala ye kira mamadu ci ni cɛw de ye wa ayi ala ye kira mamadu ci ni musow de ye wa ayi mɛ a nani kɛra hɛrɛ ye a ma na ni mobili ye a ma na ni etazi ye a ma na ni motoba ye a ma na ni cɛ ye a ma na ni muso ye mɛ ko a nani kɛra hɛrɛ ye o tuma a nana ni mun de ye o kan ka ɲɛɲini k'a fɔ kira mamadu nana ni mun de ye ala ko a cili kɛra hɛrɛ ye mɛ a kɛra ni mun de ye Mamadu cira kana jogo ɲumanya dafa kana laadiriya ci ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ala ni Mamadu ci ko kana jogo ɲumanya sinzi ka laadiriya sinzi ko ka dame sinzi ka kira tɔw ka kuma fɔlen sɛbɛndiya ka nabi ɲuman tɔw ka fɔlen sɛbɛndiya ala ye ne kira Mamadu ci ni hakɛ de ye setigi kana senda tɔɲɔ faama kana fanda tɔɲɔ almami kana da sawi ko mo ka dugutigi kana dugudon toño maire kana faso namara président kana jamana jaba wajuri kala kana mo jaba ko nega ki kalana ala suru de kira kana jogon me dafa aslamo ka ko kira muhammadu ka kira nye magangaw ya wele ko muhammad al amin okoro ko muhammadu mi dana baye ati manamara dana badu ati ngalondige dana badu mamuru ti maga musumine ila dana badu mamuru ti kuma plafo ka fonyongo dana badu abi mogo bunya dana badu aba yere kalama muhammadu dana baye el aminu niya soro kira maddi anga kira mafalo mais momina ni Allah taala ya kira
kiriya nana kana Muhammadu ka danaya tɔ saba tɛ a bolo ko Muhammadu cilen ni mɔgɔ min ko kira Muhammadu e kan ka hɛrɛ de fɔ ka bɔ ja kɔnɔ an filɛ nin sen kɔnɔ yan ko jɔnni ko ten ko kira Rasulu sallallahu ta'ala wa sallam a ko silamɛw n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la n'o ye Ala ka so ye a kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ a bɛ mɔgɔw nɛgɛ ka don diinɛ na kɛnɛma de nka ni min donna nin so in kɔnɔ yan o kɔrɔ ye k'i jɛna ni Ala kɛlɛmanciya ye o kɔrɔ ye i jɛna ni Ala ka kɛlɛya ye o kɔrɔ ye i jɛna ni lahara ko ye o kɔrɔ ye i dara kira ko la o kɔrɔ ye i dara kuranɛ ko la o kɔrɔ ye i dara latigɛ ɲuman ni juguman la ko nin bɛɛ tigi ye Ala ye o la k'i kana nɛgɛ tuguni dɛ tiɲɛ ka f'i ye asilamɛw misiri kɛlɛ misiri den kɛlɛ dugu la dugu gɛlɛya kan ka ban dugu ɲani kan ka ban mais n'i ko a gɛlɛya fantanya ko tɛ dɛ mais k'a fɔ n muso tununa n b'a ta yɔrɔ dɔ o kan ka ban dugu la misiri den kɛlɛ hɛrɛ kama sabu misiri nani ye hɛrɛ ye misiri sigi nani ye hɛrɛ ye kuranɛ jiginni ye hɛrɛ ye kuranɛ kalankan ye hɛrɛ ye wa a kalama yeli ye hɛrɛ ye misiri den kɛlɛ quartier la dugu gɛlɛ de kan ka ban k'a fɔ n ka muso tununa n b'a ta yɔrɔ dɔ o kan ka ban dugu la misiri den kɛlɛ k'a fɔ n ka muso k'a kari la zon dara n'a ye o kan ka ban misiri den kɛlɛ k'a fɔ u taara butigitigi faga k'a ka minɛ bɛɛ cɛ o kan ka ban dugu la misiri den kɛlɛ hɛrɛ kama mais a bɛ cogo di bi Yirimajɔ yan misiri joli bɛ yan Bamakɔ yan joli bɛ yan misiri b'i ka tiɲɛna i ji so ye mais a nali dun ye hɛrɛ ye a tigi nali ye hɛrɛ ye a jɔli ye hɛrɛ ye a serili ye hɛrɛ ye mais a jɔra k'a ban anw fɛ yan a ma kɛ hɛrɛ ye Mali la sabu misiri ka ca ni siso yɛrɛ ye bi nka walahi ɲɛmɔgɔden b'i ka ca ni halaladen ye misiri ka ca ni siso ye mais walahi su 4 heures n'i y'a i yɛlɛ i ka moto kan i kelen k'i bɛ bɔ yan sema la yan k'i bɛ taa poste la 4 heures du matin ni min farati b'i faratira la mais o de ye kabako da ye misiri jɔli ye hɛrɛ ye a selili ye hɛrɛ ye nka o bɛɛ la baari b'i ka caya ni misiri yɛrɛ ye gulomi ani sangabiriya fa donda ba donda kɛnɛ ma kɔni gulomi ani jɔmi dɔrɔguta jɛnɛya ani sɔni o kɛmɛ ka dugu fa tewu mais asilamɛw a y'a kɛ Ala kama a ye taa baari la a ka jɛnɛyakɛla ninnu minɛ ka na ani gulominɛw a k'o ɲininka n balimakɛ ye tɔgɔ walahi n'i ye maa 100 sɔrɔ maa 2 mana sɔrɔ 100 sigiyɔrɔma o sigiyɔrɔma n'i ye maa 2 sɔrɔ min ko ne tɔgɔ ko Pierre walima Paul walima Jean o ka dɔgɔ dɛ a tila bɛɛ tɔgɔ ye Bakari Ali Umaru Karimu Mamadu o de ye kabako ye mais tɔgɔ min b'a la tɔgɔ in bɔra min de kuranɛ na jɔnni y'a da la Ala kira nɔnabila alimami a dara la min de Ala ka so la misiri a fa bɛ mini misiri kɔnɔ a ba bɛ mini misiri kɔnɔ mais ale ka baara ye mun ye jɛnɛya ni gulɔmi ni nabara ni suwani kɛnɛ ma kɔnɔ ne ye kɔmasuli an ka dɛmɛ na fo an k'a lajɛ tuma min ni Ala y'u sara ko kuranɛ na ko a y'a yɛrɛ k'u ta ka bɔ jarimɛ tasuma ma walahi ni Ala kun nana haya den kelen ma an bɛɛ tun bɛ k'i si sans problème mais Ala y'a da ka yɔrɔ la ko a n'a ka mara o maradenw bɛ taa ni cɛ caman ye jarimɛ kɔnɔ dɛ billahi o maraden na taa ni cɛ caman ye jarimɛ na maradenw i ka mara Rasulu ko a bɛɛ ye bagankɛnɛ ye wa a bɛ ɲininka bagan ninnu kɛcogoya la bagan ninnu misiko tɛ o faliko tɛ o bako tɛ o mɔgɔko de ko don lahara don karamɔgɔw wajirikɛlaw u bɛ minɛ kiyama kɛnɛ kan Rasulu kuti k'u siri ni jarimɛ nɛgɛlɔkɔ ye mɛlɛkɛw b'u sama kana ka n'u fili Ala ɲɛkɔrɔ gongolo karamɔgɔ bɛɛ mori bɛɛ wajirikɛla bɛɛ a tiɲɛtigi n'a nkalonti bɛɛ i b'i siri mɛlɛkɛw kan k'i sama kana ka n'i fili Ala ɲɛkɔrɔ Ala b'i ɲininka i sirilen yala i ka karamɔgɔ in kɔnɔ i ye mun fɔ a la i ye mun k'a la i ye min dɔn i y'a kɛ cogo di i b'o ɲɛfɔ i daba Ala ye n'o tɛ walahi i tɛ fɔli bɛɛ k'a fɔ ɲuman duguma wa bɛɛ o de la lahara ko la don dɔ kira ko min da ka nɔgɔ kiyama ko la o de ye cɛ min na misiri la sisan a bɛna seliya a b'a dɛn ka taa maa t'a dɔn ko maa nana maa t'a dɔn ko maa taara o ta in de ka nɔgɔ mais anw fɛn o fɛn sigi bɛ yeli la ɲɛfɛ yan ko lahara anw da ka gɛlɛn dɛ
iba nya ko alai istirili tuma mi e ku yal mami ya ka tuli tuma mi e ku wajili ka e mbo mo be tuma mi e ku islamu nya ko yu mara tuli wallahi ni mo ko bolo ti de ga foya ino bana ni ya keri ladriye ani dame ani zugun jale ka hasidiya bola ka nyangwe bola ka namara bola ala baba mele ko ma khoya foni iki sira mo min gadi ye tano e farjina mais ama mori jugudu furu salay wala den tacenay a foro dunay wala muso kuna cenay fama so de mama namara to wana de mama indu almami da zogoladu wajui kala manin na indu mani do fola ala ba fo yoro be ko direct ala la abu aya fli fo jare ko la raka gele na ma ka fa nyu do so ngone ya ni mfunde ina ya ni nyani ina ya fanga fedo de bla mi me ken ma no bi kan nani fo la ara fo joro de kayi anoche surat adidi qur'ana ni ala je no ne ga suray ahayatan nanna ala yemi bo modo ma ustaz jarmena aljina de mbole ko mo wala kaw ka tar jinana selo bujo do bujo wala ya kumiseli ko e adama of may be ta arjana ka to yawa adama ngam min sel nyom be ndiri kalena nera men jo ka dala do jamangu fayri welila of mi kade ngalo de la raw ko ngona ngata nyo be arjana ala ko kaluba nga walakin naku pandan tubal fusum ayayra nega aw yayra malasa afara kaga mini ju wadona aw ko koy ladai afara kaga jalla musula aw ko koy ladai meji duna fay awi wara tabtum aw sigra ko sabu ala ko tuma masa rasul sallallahu alaihi wasallam akwa ngana fembara ko zikra min da ko zikri doy mais ande bo so meji do ko lola anyara ma febo la bli mais rasul ko ngam misri do aya do rasul ko na la aga seli ambla ko na ngam ga seli mais akwa ngana fembara ko zikra min da doy ande mo so yo bala ko lola am ko bli ko ni refa ko kay na mo na ka ban zira fanga jugo de bla na mo ka ban nyon zoro ya fo jugo ga qur'ana min makirala idemo so ko meji ni toroba ga je foi tini janame ta teko idemo so ni mini jibu ni lebe ga je dutigi ga je fura foi tini janame ta ni tete sarab bega kanasa wara tabtum o sigira ko sabu alakum mi abana agogo ila gai wa garatukum al amani nadafu awdo nata hedon don islamiyya mekka ko jenalaw wal ma mission ma mekka ko wala don don do mo wadi dafa te mekka ko wala e surate fo ataja kullahi fo sayfa no el moti sayfroka yere negela sayfroka kwa sa fula bi duru yafa kedo oba yafa me sharti balaw bisham jurmu yafa sharti rasulullah min wala o ya akasro jurmu min niya ke imadde sala ibana la kabwala ala kama ka asetiye ni ko ala ya ko man ni misala ka bokor lela ala biya mais zowane shwani ga ko ga nyefla be pied onana bere do tege kana misiri la ko ala ti shwani ala je eniye ndi shwani go tay ni nyebala ere tiga fo yebli ayto anga se ko nyanga sigalama ayto anga laje jinel se banya fanga bana kabba musula ala kama ayto shwani se banya ko dabla ala kama ayto dangadiya se banya ko tuy kama so bere ko tare ala kama ayto anga karamo ga manga nunu name ala kama anga baraka nae sabu dole dina ala be ko akunde ta akirata ma abota ni ala e to fe namo bandi ke moriya tala tuma mi ni ala tala ayo ko qur'ana ala ga dabe do yere ne ko bi so niye e adama de ngwe ko ani mele ani jinaw ko ni ndolo ko no e mele kawi ala ko wano do ko kul man alaiha fani ni ala tala e to fe namo ba mi ka bokono ngariya etaji bi kariya ni kuru janu mi waloya ka bokono bi baya
kile nunu na jaya badi nunu bi tunuya koji nunu bi baya saya bi ba melego bi ba adamadenw bi ba jino bi ba oglo bi ba wa dabe wala bi ba mimbe ala ka danna aw timino ne timino wa ba yere de bi ba khasato ala ke wa na benit gara ma wuli lara mana ko sawabi duru ajo man daga duwo golo ka klebe do ngolo kuna ko muslimin ngale arka sawabi duru ala ta fa dabe ma ko mun nan awe ne fa habi balugi a fi nit ke yoroni abada ne iye mu bo ka betende ay ala lara ka gade lara mana ko de ina ce tamayo klobo la jena ya ino ye defle la jarmena la ka furja erna ka bogo ya adojen dugula ala kan kisi aslamo angado arasulu tile here amanani musoyi atile here anani mune jogonyumaya ladriya ko dame ko go sinzi ko ga namara dabla ka java dabla ka shoni dabla ka bigal dabla me na dra ko shoni ka dabla ala fe ala tay muye ka bakolo ebiso go shwa ala tay muye dugukolo ebiso go shwa ala tay muye kle kaloje dolo ebiso go shwa mais motoni ye ede tay mobilini ye ede tay dutere ye ede tay ko wode tubolo ala de onno gara here o here de here de tay ya ara suru ci here fanga do ko dine ne lafiya dine nandu nala fanga ndugonya anga be anga ndaga nyoma anga jega nyoma ne durba kelela fanga na fara fara laare de kuye namabe mina kaga to jala mala mais ambe ko kire kire Muhammad ko Qur'an e kire afle ko la hada bisi magande ya njoro no alkabay misiri amiselo la ya almami anga almami mais muna andi be misiri blogele tew olu be sega be munga ba makoya wal ma yirma joya ko be wuli fama fe olu be sega be munga yirma joya ko be sega wuli muri do fe alu bi saka be munga ya ko to bi so wulina ka sey o tey me o tibe muna ka soro ala e kele nya bebelo kira mamadou e am bebelo qur'ana e dengile nya bebelo haya ba woro ke ma woro bi woro am bebelo me amba saka be muna naga ko doro ne do billahi ni ya e doro islamu farala doro saka be o nyini nga doro ko afara ku e jumeyi nous islamais José Douroué, les 5 piliers de l'islam, la croyance en un Dieu unique et éternel tout puissant. Kadal ala ekele momodo chile be janane wi, kalma puissant. Kasari jo be janane wi, kasundo, kajalabi ka iji kana sekere ambagoti, ngamba sega be muna. Mamma kodro, joro nyini, togo nyini, buya nyini. Ode ni dini insaya wallahi. Flamé seri on be malila ya nyina ya sanke me shekini koy nga dine ma sega foy gla envers fotini billahi e fami nani here asara maga samu gandro maga nga la fiara me asara on be nyina ya sanke me shekini koy me o bela bari bi ga tiya ni chisoy o bela gloso bi ga tiya ni ala batoroy o bela mitrika ta me nyongo de ga ta alalay o bela furu bi sa mirila kundi yala kafo chaga jawa muso be kamale tike yandro ka faranonga katane juju fe ko furu me faga akasa aba fa ri nganga sa o be iwele doro ni mana doro abane o ko kafo cheni ngalo fa la harasa me furu misri la islamu wele le ka korneda ka islamu wele ala ka sokoro no misri ka muso bi kema ka cheni musoma anga ka sere o furu ka ta so merila wala tribunal la islamu ta kalama fallahara na kera te portella fokkiya mani to ce ita o be genala akarbo we o ti wala ni to ce muso yi furusa ka wacce ku ni ce porteli ce ga jetala ko sede benye wal ma ko ce ni borana ni to ce yi furu o kofe ka so islamu ma asa ni islami aga sali ibi genala fo ti ni la genere tra okay aya okay okay ola fanga do ko mamudu tiani hake do de
kana haga bi musoka iki jano ikela kana te tonyo de abere asare kana doni daw ko asidi mingoro abonya mangana ne kawalela adame taga aga pongoloshi ijana songo mala anaka duni gafma ara sulu ko chama ke ijano musala musoy walade alaga kalfadu ala ya kalfa ila ni zaga ngono ijano wala abalu akirabo isegola ashiro isegola kana tonyo kana bla fuela saka pinge akala la ka dinena ikle muso ni nyonje ala ya ga bi faka ka ga bi baga o ki de ko de ala ka kalifa ka kalfa aula ay hinala ay fago dala fago mi ada saka ko korta nay ay faragati bo ade asila ay de bla ala ka dine kalala muso di de ma ni kedo ni muso do ado furula ide bla de sraga o ya ga ma saka de mamuru tirani nde haka ko emi nabarai ni ala idara ni sende ni mi sendige ko sendigi sawali nabarai ngata ni kala kani se daraka ko sebi ni ne mamuru ciku emi ndai ne ga soyi ne tay moto tigi sawali ne ga diga te me kana yala ka ko sebi emi ndai mobile ndai mobile tigi sawali kana yala moto tigi ko sebi apoka te mamuru naran ne kama no te fanda ngeni muso e kadi muso e kadi abe furula se wandaye fama nyebole o fe aga sodi amaga tene ma mmare jugu nyebole e muso fe amaga tene abi fa chefla wallahi en abi muso minala ti bo chela ama bana abaka ki ifa dodo do jugu la koni mais anga président mali président fanda jomi so ataki wita président muso tike ala ko tola de o be glace sa mamu de cigo ko setigu kasabali senda kanyo dugulo ka fo ara sulu de ko ama islamo ko nabi baga kan diga ay muru dajja pour akana na tonyo aparato même munakira ma fangu dulangu fa e sebata saya même muna ma fanga jargola ke hukunji ako ayu kan diga murula ko ama bana ay muru dajja pour akana na tonyo apato mais no kala islamé ame misrikele ngone ame ga nyongo ndrak no kala islamé ame ga ngaseli nyongo fe ame ga nyon tache khanyo ndabale hasidiya bezonia o kay ni zongo ya o manya sotiya jomi ngama wotani o anga la janga sujala anga allo yisolo bla kono ka sula rasul sallallahu ta'ala wa sallam adala ga fododo aslamo ye ko agado ko ni ra misru bi bloqué tew fargolo la me ko mo ta ko o yoro la sen ali yaani ni ko mamadou o khoraj me ako misri bi bloqué tew me ko wallahi ko dusugun da misri ko ndakale abi silla silla alme ko saw ka gara nyona ka bi nyongano aya gara nyona ko de sel da balare abi kan ga gara nyona e bi kan gara mina e muso bo bulu dumuro jenela ka bi nyongano e se ka bo nyongano hali ne se no jude at nyongano jude bi woro aw bi kan ga setu ko Allahu akbar ala be kabo ne ti foye ne be flet ko ma ala fe ki setu alai ala be ko ngan setu me ala mo ko te ande la koy ala ka sete ma tela alma de hakli no esprit hakli o bi tela ala ko ya setu ni alai ay hakli turu ni alai kam miri ni alala ki setu ala de kabo ne te foye flet ko ma me etb hadi be ni mora sa meta jena wa jena ya bagar kam so wala muso na tebe mitir la ya ni kabo ko jay me otki biya ate turmiya sali mana ba ni almame do jaya do beta fo dom do ko fo je do tele abeka ta timo do fle kabo ko do ate turmiya abi tele ka bo ka doga mu ka kari ka tanwe ate turmiya abi tele ka bo ka ga do ko le fle ka doga sawara man ka ta ngani mbela ale tif mu de am tawri misri bloqué le medjiko ndebi ami fe amunu ngomawra te fola mamuno chide kalle mune alala kadala rakola kadda qur'ana kola
kadda kira kola kadda meleka kola kadda saka kuluna ayto jogodo kay ana min de kafiri fasiki nafigila mena fara la arado ko ani ana lu bega tablet makoro فاليوم لا ينهز منكم فداء ولا من الذين كفروا كافر نالي سيما امي زلا فري نتك منافقك جاهليك على بيمنه خذوه فكلوه دالا في النار ايا بيتكم ما نياك اغا ngul mada aga fi jare makono ko do ala ko atifu mina o bulobi ala ne mine kamla no surnali o timina o bulobi wala min alladhina kafaru wa minhum ala ko galowe kira ko galowe lara ko galowe ndi fo mina o bulobi aw ni kafiru baladile tayro ena jarwe tasmo le feu de l'enfer il demeure éternellement na frega seli kira ko fe ega seli momodu ko fe isale bolusona fasu kafiri sale on est daga table yo kele o seri munyayi sino seli ka bon islamia ala bato kene kanta be ngana fra seli ko na fugi seli kala ko tew ne da rasulu ka hadisa dobe sallallahu alaihi wasallam kire ko wala ko de brazil ne islamia kafiri ko seli ko leydum men na o ko seli rasulu ka puma sendo nga takdire o bala faka wala ni kira ko promesse men na o ko seli ngo qur'ana na ala sayyidi mogoro de ma ne ala nga seli di ala dana ba ma no e mu'minu ani mu'minatu ay seli ababo jugo yala ani kongola haramuna ko kana alama seli jugo furai aba sunya alala ka jugo nya kanye ci alama wana yo ke dro akishira o koroj me ko leydu mani kila tawde mu'miniye o mu'miniye munne ala dana ko fa ki clé ka jenne ko ka ala tak o de mu'miniye natani kila ko leydu man ananje ko seli faga famude enne présent aw sorosu misalla nego sorosu ngol leydu men na o tango e sorosiye ngona bola mi bega saradima ala ka ngishi kale wulla sorosi be illa be kata kale rola balo ya ko ka je ka pari ka dam so koroya o sorosi me atko be lisila be nga sorosi te na farago seli sello de kono na figi senegalate so haramuduna mafala gulomina senikela forokiya olosi bosi jalamugu mar yetugo galo islamiyala dame ala dane ani jugo o de islamiyay olosi badonde forokiya kalate fugulani nonde araba kan gorete keni mi akle ka jugo nyawde woli wi hal naga kuligi farle mais anya tromper de ni forgay ni ka ajja vani araba kan ni kakla ka ajja vananga kurashi banu ni ka ajja vananga magandai me maga algaba kono telefona seli e farda jogo nani aw feya nani hali koto ko nani do atibo nan na fuka jewli ngala na to la makala to la me ayanya vani mune langaji no e wale kam madda kono kana ayan trompe ne ode lu te bamana nga ka fo ne e bi sami nyami tugodi ngambe wolla la kam wala men ne tara kala ngana nazaraka aw mun ndado mina annamara nay abta bo kama dungu ka fo ne annamara ba sura tununa ato yiblisi ode mal islam ya gele minum la lanye fo ya nyini ka balo ku vi jolla ka nyini ka udabrana ka balan jolla khasra dire ko tokote ami dugo gala kan labanya ala kan labanya misiri ala ka korota ala ka nyere korota ala ka ambe kishi anga jabana no mali ala ka rege mali donye kirere bunya kama sallallahu rasul yumunya balma ganda dege naga kalande no ali sangare yirma jo kado bugun na ya o fikri an zura ka secteur la ngami fulikala ka dobre fla fanga nyondo o nanya nyondo o de here islamiyala ala ko gere anga sallallahu rasul Daramani wala deni mi wele ba
wolorene miwele nena na barila nena na oroya barila nena na sumunela mitoliga kiraba mamaluga la ilaha illallah mama dura surulai sare wolorene nena na oroya baruye zanabu furujedo iya bagala ne jirinima aisha furujedo kaya badegede jirinima fatumata aidara kaya bagala ne jirinima diye barone ali usengana tilamela toraju daraiga yojira boroba matanela sare wolodene ijada tilamaya jurudela igimiri jonina imiri batida wolodena marani wolodene atengena duguma golodambe aida ranyanina toroti toroye diyegono minimada banina nena na mayuma tanunina filanu kanumado yaya dufomba kanumado lasine kanumado fisemi kanuma beredewa benye kanumado nena na benye gabarorege filameya kanumalo nena na alaga barogere aliyu sangare yombiwele nena na aliga barorela sangare aliyo etara bela ba jajolela janjolu diarila nena na aliga sumunege nolu engalo nela kimiri kiraba mamadula tora judara oga imiri kiraba mamadula jene ya daralela sonyani daranga kiramina alziu nana reda kibina wajulu sira reda sengadar aliuga oluye galo jugu chamanela edunye wajuluge ojara alau kanumoye edume wajuluge ibage foroba matagama dubi wajuluge uboge warigo kanugama alika be parage kabage foroba matagama diye mine jodu meduguma golozave olube boyanyine alima boyanyine diye gono igimiri jonina imiri batida pananela muyuna diye gono okama alaye boyadama aidara sengena toro di toro ye diye gono minimada alela idunga aidara la jodeza igimiri jonina imiri wolofa beradela daramani yanina dara ye tengani nyani nege dara du muyuna za anyana chazabato jamabema ali uzangareyo dodu ye wajulu siradabo oluma nyuma ya hoge neka masangare wolodema aliga ya panema filani nana ngo barorela nedume sumunege meninge alaga moluye menige alihuye meninge sabali tigide nana tolonela ni barobe alahu domagawe duye wajuluge uyoge mobili nyidigama duye wajuluge uyoge etashi jore wajuluye fermiye agera alago nyininiye wajuluye fermiye akele kira go nyininiye chamadume olula oluma alami kira nyini dinya nyini
nini niwa ijando foroba alarela alamiye dalige o mata kele nya keye mige ali usamareyo miwele sizo tigi fanini idunga nega juru ba madoni kaja tu fujeyo nenana idunga barorela Fatumata furuje idunga nega juru ba madoni Jonna barola filani nale meja mabefu Wola ba kariyatu yabane kala nene jini ma Saya ma pura madu saya ma wola ba pura madu Bajugu tununana kamara bananu tununana adunga miride saya de wari tigi tona nedo nena na sumugana nena na horonya barorela ali usamareyo miwele ali usamareyo miwele